ne ye professeur Guida Landouré, ne ye syndicat national de la santé, de l'action sociale et de la promotion de la femme, ne yo au secrétaire général adjoint point G comité. Donc abe wakati bo ambe wilka jola kanga hake unyini parce que anga hake untrakila jamana nyemago fe anga hake utrakila anga hôpital fana nyema fe hake takadila chogodi anga nyema ere no ye Fuseni Coulibaly na akumbe ankuna syndicat kuna uyata ka bwangu na kanto grève la katabla ko gouverneur du district de Bamako ka boloka. Donc au keli obe jamana sharia soso loi mi no e loi 98 012 obo soso obi anga syndicat loi fana aba soso parce que syndicat nyema imankan ka taka bo aka base la katabla yoro were ni alere ma jenaye. Donc anye wilika joke o wakati a foranye ko usona an nyinini tande kundo 2021 na usona nyinini tanu na kasaba kanye sabaina o yefuseni ka segini o signena anga ministère fait ka papier dama ko o dugusaje ou be numéro kala ka chari yorobe o mabwa sarafe anga la nyini flana oye anga yoro ko ye 2006 kata 2011 la ugogo kubina yoro di ponje kauma ko ponje kau ku ga risturnum ko bla krefe donc kalo woro san woro risturnum o bla la krefe ka ke million keme saba ani koye kofe ugogo ko war mabo million binani o nyini naka doala o beye ponje kau ka wari dala jelen ngaye mi mogo keme saba ani mogo binani ni shegi mogo keme ani binani ani woro halibi ulumu uka hake usoro utaranuka wari wafana uma uka terrain fana soro ulu yu yere ka bilika joke ka segen uma sega nyana bo mogo do yere tanyana la mogo do yere uka chien tabagaw de bina dungo don ka kashike pour que ka don na soro ubise ka ufanu ba ka hake usoro do tara retraite la do fana obligera ka bo pongere ka ta yoro were parce que gelaya bolo donc anye nindu anga nyini niuna direction wilila ka ta yoro do nyini ko e kambilaye ko jira mo tan duru foloma uyo jira o mo tan duru la anana ye ka fo le tan duru kofe ulu ere ka dugutigiw ulu willa ka beso ni malfauta ka ponje ka ugen ku ka hali géométrie mena ka siri donc o terrain ko fana amanyene bo donc an willa ka joge pour que mo ko ka hake soro parce que adisega ke ku ka warbo san woro ku ka cotisation ke ko ka ta mana nati mun la utisega nyene bo parce que au dossier syndicat nyema mun kumbi o wakati o de bi ministère de la santé o ka chargé de mission wa o chargé de mission fana de nyeshinendo ko ka syndicat ko kuma ko nyene bo mo mi c'est bien kala nyinina o sembe bien kala sanfɛ o bi se ka ye wa o tɛ se ka ye parce que papier b'an bolo yan a ka signature b'a la k'a fɔ terraintigi ka million 40 o b'u la olu ma se k'a ɲɛnabɔ ale no o wagati directeur général adjoint olu de y'a wariw labɔ wa wariw kɛra cogo min na an t'a dɔn nka an bɛ min fɛ mɔgɔw k'u ka hakɛw sɔrɔ sabanan ye min ye o ye an ka directeur waati o waati n'an wulila a bɛ mɔgɔw bagabaga a bɛ papiyew bɔ ka mɔgɔw bagabaga n'a ye kɔsa in na yɛrɛ a ye min kɛ mɔgɔw ka ristourne a y'i ban k'o de di k'a sɔrɔ sariya tɛ jɛn n'a ye sariya tɛ jɛn n'a ye i ka mɔgɔ ka ristourne ta ko parce que a bɛ grève kɛ ni mɔgɔ ye grève kɛ o wariko o bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ wɛrɛ de o tɛ ɲɛnabɔ ristourne na mais a y'a jira n na ko se de b'a ye
k'a kɛ wa a y'a kɛ fana fosi ma bɔ a la hali bi an taara yɔrɔ bɛɛ u ko k'a man kan ka kɛ mais hali bi an ka mɔgɔw ka hakɛ a ma se ka a ma sɔn k'a di parce que ko mɔgɔ minnu n'olu bɛ grève kɛ a bɛ fɛ k'olu sanctionner k'u bagabaga a y'an wele gendarmerie la an taara fo tribunal la kow la ko minnu kun ye galontigɛ kow ye a ye sonyani galontigɛ d'an na a ye fɛn bɛɛ galontigɛ d'an na nka an y'a fɔ a ye a ka papiyew b'an bolo a ye sonyani kɛ yɔrɔ min na ale fana n'a ma dabila k'o kuma fɔ an fana b'o lase yɔrɔ la a kan ka lase yɔrɔ min na nka hakili a y'an ka kuma faamu a tɛ ka sonyani ko fɔ sisan naaninan ye min ye o ye an bɔra a kalama direction kɔnɔ mɔgɔw bɛ yen minnu kun kan ka taa retraite la depuis 2017 an m'a fɔ dɛ a papier de bɛ yan i y'a faamu a papier de bɛ yan mun b'a jira k'a fɔ a tigi kan ka taa retraite la depuis 2017 mais mun de la hali bi o tigi ma taa retraite la wa ale de ye ɲɛmaa fana ye wa a ye ɲɛmaaya mun kɛ fana o tɛ ɲɛmaa ɲumanya ye parce que a bɛ ka fɛnw de kɛ direction kɔnɔ minnu man kan o ye mun ye ka mɔgɔw ta jɔyɔrɔ dɔ la ka t'u bila jɔyɔrɔ wɛrɛ la k'a sɔrɔ u ma kalan kɛ 2022 avancement o filɛ nin y'an bolo yan mɔgɔw bɛ yan a lajɛ u bɔra catégorie E la ka taa catégorie C la k'a sɔrɔ u ma kalan kɛ u panna D kunna hali n'i taara kalan de kɛ yɔrɔ wɛrɛ ka na o kalan tɛ se k'i permet ka catégorie kuturu kelen k'o pan i y'a faamu o kɛra mɔgɔ minnu ye a caman de filɛ nin y'an bolo yan a gafe filɛ nin ye n t'a fɛ mɔgɔw k'a tɔgɔw ye nka a kɛra ko parce que mɔgɔw de don minnu bɛ k'u dɛmɛ u ka nin kɛwale jugu ninnu na mɔgɔw de don minnu b'u jukɔrɔma tintin nkalon kan donc an ko de k'o tɛ se ka ɲɛ fo sɛgɛsɛgɛli dɔ de ka na mɔgɔ minnu ko k'olu ye kalan de kɛ n'u avancera u k'u ka kalan yamaruya papier bɔ wa u ye diplôme min sɔrɔ fana u k'o di minnu bɛ an ka o ko ninnu ɲɛnabɔ point G n'o ye ressources humaines ye ressources humaines y'a ɲini u fɛ ka dɛsɛ k'u ka na ni papier ye minnu b'a jira k'a fɔ u ye mɔgɔw bila jɔyɔrɔ min na k'u n'a ka kan a ma se ka ye a laban lettre sɛbɛnna ka taa ministre fɛ yen ministre m'o lettre jaabi hali bi yala bɛnbɛnkan de don ka mɔgɔw hakɛ dɔw di mɔgɔw ma minnu n'a man kan parce que seulement u b'u majamu réseaux sociaux kan wa k'a sɔrɔ anw minnu n'an ka kow tilennen don u b'an ka hakɛw minɛ an na donc an ko ni Mali kura de don o tɛ se ka ɲɛ wa an b'o wuli ka jɔ kɛ an tɛ a tigi hasidiya la dɛ an tɛ mɔgɔ si hasidiya la parce que n'i bilala jɔyɔrɔ min na n'i n'a man kan a wari de bɛ d'i ma donc i n'a wari fana man kan o de la sisan wari bɛ d'u ma u ni wari min man kan nka an ka hakɛ mun kan ka d'an ma o bɛ dɛsɛ parce que wari tɛ yen donc an ko an tɛna se ka jɛ n'o ye État ka kɛsiw mɔgɔ man kan ka profiter a la i b'a fɛ k'a kɛ cogo min na donc o bɛ diplôme ko yɔrɔw caman fana na donc an ko nin bɛɛ ka na a ka sɛgɛsɛgɛ ɲinini wɛrɛ bɛ yen n'o ye ɲinini belebeleba yɛrɛ ye n'o ye plateau technique ye ni mɔgɔ ye plateau technique kɛ fɔ bɛ i bɛ dɔgɔtɔrɔ hakɛ fɔ i bɛ minɛn fana fɔ dɔgɔtɔrɔ hakɛ bi n'i taara point G a banna kosɛbɛ wa ne yɛrɛ bɛ n da don o kuma na bi directeur in bɛ na tuma min na o y'a sɔrɔ point G baarakɛlaw a bɛ taa 500 fo 600 la mais bi o ti 500 bɔ mun de la parce que retraité taw bɔlen a kɔ minnu tanyana bɔra a kɔ caman de ye demande ɲini ka bɔ point G mun de la parce que point G baara bɛ ka gɛlɛya u bolo u bɛ minɛn min fɛ o tɛ d'u ma u ni jɔyɔrɔ min ka kan a tɛ d'u ma u ni nisɔndiya min bɛ na pour que ka na baara kɛ u t'o nisɔndiya sɔrɔ parce que directeur in a ka sira ti a ka kɛ ka ɲɛ a ka sira ti dɔ wɛrɛ la mun de la parce que a ɲɛna a ma ɲɛ ale ka clinique b'a bolo faamaw bɛ taa furakɛ yen mais fantanw furakɛ yɔrɔ olu ka sira t'o la donc anw bɛ ka nin bɔka binka wili ni min bɛɛ kɛ o ye pour que fantanw ka baara furakɛ yɔrɔ o ka se ka dilan ka ɲɛ n'i taara urgence la médecin 2 de b'u bolo ni dɔgɔtɔrɔso y'a ta pour que u k'u ka garde kɛ u bɛ tile 1 de kɛ garde la u bɛ taa bi 8 heures fo ka taa se sini 8 heures u bɛ sɔrɔ ka taa so
n'u taara so sinikɛnɛ dɔrɔn u bɛ segin ka na o bɛ tɔ to mɔgɔ la k'e bɛ san joli la sisan tile fila o tile fila f'e ka taa tile kelen kuturu kɛ urgence la urgence yɔrɔ ye yɔrɔ min ye yɔrɔ min baara ka ca n'a bɛɛ ye o de la mɔgɔw bɛ taa u b'a fɔ ko u m'an bɛrɛ bɛrɛ u m'u occupé an na u tɛ se parce que mɔgɔ min ye san kelen kɛ tile fila o tile fila e bɛ tile kelen baara kɛ i bɛna sɛgɛn a tɔ n'a nisɔngoya ye yɔrɔ dɔw bɛ yen pikirikɛlaw ni joli furakɛlaw i bɛ taa sɔrɔ kelen dɔrɔn de bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ ale bɛ banabaatɔ 20 ani fo ka taa se banabaatɔ 25 ale kelen de b'o bɛɛ kɛ ale de b'a sérum don ale de b'a pikiri kɛ ale de b'a joli yɛrɛ furakɛ o bɛ tɔ to mɔgɔ la k'a fɔ ko nin y'i wele yan bi i ka taa nin b'i wele yan i ka taa o la i tɛ se o donc o de bɛ na ni nisɔngoyaw ye k'a sɔrɔ o dɔgɔtɔrɔso kelen in kɔnɔ mɔgɔw bɛ yen a bɛ f'u ma bénévole u bɛ ɲini ka san 23 dɔw ne bɛ interniya kɛ tuma min na 1999 dɔw tun b'an ka service la bénévole hali bi a tigi ye bénévole de san 24 bénévole n'aw mago b'a la a y'a ta parce que mɔgɔw de b'u la minɛ munna u t'u ta aw ko aw tɛ se k'u ta u dun bɛ na u bɛ baara kɛ u bɛ garde kɛ garde kɛli fila dɔrɔn dɔgɔkun kɔnɔ e bɛ garde kɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 2 1000 dɔgɔkun o dɔgɔkun 1000 e bɛ na don o don essence dumuni ani ka musaka tɔw o de bɛ mɔgɔw bila ka pikiri kɛ ka 100 minɛ ka pikiri kɛ ka 40 minɛ ou bien ka i masumaya mɔgɔ minnu bɛ wari di olu ta ka teliya donc a y'o faamu o problème de bɛ service dɔw b'an fɛ yen bénévole ye 22 ye mais min yɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ ka baarakɛla yɛrɛ ye a tɛ 4 5 ɲɔgɔn na bɔ o service kelen in na yɔrɔ dɔ dialyse yɔrɔ la donc o bɛ se ka tɔ to baara la donc anw ko hali minan minnu n'u ko k'u nana n'a ye u taara wari don mun de la ambulance 6 ko Ponge o y'a sɔrɔ ambulance 3 bɛ Ponge déjà ambulance minnu u jɔlen kun tɛ u nana ni 6 ye ka fara a kan mais ambulance ko bɛ Ponge de ye wa n ko Ponge de ye baarakɛyɔrɔ ye baarakɛyɔrɔ min ye laban yɛrɛ ye k'a fɔ ko bɛɛ bɛ bɔ dugu kɔnɔ u bɛ ɲɛsin Ponge de ma n'a gɛlɛyara donc ambulance kan ka di olu de ma pour que u ɲuman ka na Ponge ne jigintɔ la sisan ka bɔ Ponge mun de kɛra ambulance dɔ de nana ka bɔ Nara e yɛrɛ k'a lajɛ kɛ bɔ i bɛ taa sɔrɔ o Nara kelen in na o ambulance kelen dɔrɔn de bɛ yen nka 6 de garelen filɛ nin ye Ponge 6 de garelen filɛ nin ye n m'a fɔ a bɛ baara kɛ dɛ a garelen de don o ambulance minnu garelen de don hali n'i taara sini i ko i ka banabaatɔ kan ka taa 8 heures u bɛ taa n'a ye mais ni min ka banabaatɔ kan ka taa 9 heures u b'a fɔ ko ambulance ma bɔ dugu kɔnɔ ka na mun de la parce que hali a essence sɔngɔ a t'u bolo donc u ye mɔgɔw ta hali mɔgɔ minnu bɛ ta an ye min fɔ tali nin na n k'u ye mɔgɔ dɔw ta u ye agent comptable kɔrɔ a ka chauffeur personnel u ye contrat di ale ma k'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw service dɔw bɛ yen u mago bɛ joli furakɛla la u tɛ k'a sɔrɔ bi u bɛ ka boli min kɛ ko ka caissier mɔgɔ minnu bɛ wari minɛ banabaatɔw la ko ka dɔ fara o kan u taara yɛrɛ a bɛ ɲini ka temps bɔ ko ka dɔ fara o kan e bɛ wari min bɛ minɛ banabaatɔ la e b'o de fɛ mais banabaatɔ yɛrɛ ka furakɛ cogo ɲuman e t'o dabali o bɛ se ka kɛ wa donc mɔgɔw k'a faamu an bɛ kɛlɛ min na o ye olu ka kɛlɛ de ye c'est vrai an ka hakɛ dɔw b'a la mais hali an ka hakɛ sɔrɔli a nafa bɛ segin olu de ma appareil dɔw bɛ yen a bɛ tɛmɛ san 2 kan a appareil a bɛ kɛr a b'o opération de kɛ mɔgɔw bɛ bɔ Mali la ka taa fo dugu wɛrɛw la ka taa appareil o kɛr opération kɛ mais a appareil bɛ Ponge mais a yɔrɔnin dɔ de tiɲɛna a bɛ tɛmɛ san 2 kan san 2 bɛ tɛmɛ a kan a dɛsɛra ka dilan mais an ka dɔgɔtɔrɔ fɔrilenw bɛ yen minnu bɛ se k'a kɛ Ponge u tun y'a daminɛ k'a kɛ yɛrɛ mais sisan o obligelen don n'u ma taa hôpital du Mali la u bɛ taa Luxembourg la i bɛ taa opération kɛ yen ka sɔrɔ ka na ni banabaatɔ ye k'a lada Ponge donc mun de la u ko k'u ye miliyari 7 o de tun ye plan de passation ye 2021-2022
ko ka matériel ani bolifɛn san Ponge ye miliyari 7 a bɛ gafe kɔnɔ miliyari 7 tɛ hôpital kura jɔ mais o miliyari 7 ninnu bɛɛ bɛ yen o appareil tɛ se ka marcher Ponge bɛ se ka kalo 6 kɛ joli sɛgɛsɛgɛ min kan ka kɛ yani opération cɛ o tɛ se ka kɛ ko Ponge bɛ se ka kalo 3 kɛ joli sɛgɛsɛgɛ min b'a to i k'a dɔn ko A ye ou bien e ye B ye o tɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ CESCOM na a tɛ dɛsɛ CSRF la a tɛ dɛsɛ mais Ponge o bɛ dɛsɛ ko nka miliyari 7 o de donna Ponge mais o tɛ bala na mun na parce que mɔgɔw y'a ye o vérificateur ka rapport bɔra o mais vérificateur ko wari dɔ tununa Ponge a bɛ ɲini ka miliyɔn 700 ou bien miliyɔn 800 yɛrɛ dɔɔnin dɔrɔn de b'o jɛ a bɛ ɲini ka miliyari 1 bɔ k'o wari in tununa o wari ko munna o kuma tɛ fɔ munna mais o yɛrɛ ka o vérificateur yɛrɛ ka o kuma in yɛrɛ vérificateur yɛrɛ m'a bɛɛ kɛ fɔlɔ parce que surfacturation bɛ yen a gafe b'an bolo yan Jakarta sanna dɔɔnin dɔrɔn de b'a jɛ 280 na Jakarta dɔɔnin b'a jɛ 280 na u ko k'u ye groupe électrogène dɔ sara san groupe électrogène min sanna ko miliyɔn 80 millions et plus mais contrat kan a fɔra ko ka kura san mais olu taara kɔrɔlen de san o tɛ san 2 san 3 bɔ o nana kɛ tiɲɛni ye olu kuma tɛ fɔ mun de la nin direction bɛ ka nin baaraw kɛwale jugu nin bɛɛ kɛ a kuma tɛ fɔ an dɔrɔn m'a fɔ hali chef de service ka jɛkulu dɔ bɛ yen o gafe fana bɛ yan olu ye Ponge problème fɔ Ponge nɔgɔlen don o dogolen tɛ mɔgɔ si la baarakɛminɛn ninnu ou bien analyse dɔw bɛ yen waati o waati a bɛ dɛsɛ o dogolen tɛ mɔgɔ si la an yɛrɛ ka service bɛ yen a bɛ ɲini ka san 3 bɔ ladali so 2 dɔ bɛ yen a datugulen don ko mun y'a sababu ye ko ɲɛgɛn tɛ ka marcher wa hali minnu dayɛlɛlen don ala ka n'i ci ka don a ɲɛgɛn kɔnɔ mais nin wariba in bɛɛ bɛ fɔ k'a donna a fɔra ko nin fɛn bɛɛ kɛra jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ y'u ɲɛsin Ponge ma a bɛ ɲini ka wagati caman bɔ mais hali bi a tɛ ka sira sɔrɔ mais hali bi a bɛ fɔ ko problème tɛ foyi tɛ Ponge mais ni mɔgɔw taara problème bɛ Ponge donc o tuma mun de ɲininen don sisan Ponge ka bɔ nɔgɔ la de o de ɲininen don ou bien mɔgɔ dɔ de ka to a place la o de ɲininen don ne hakili la jama k'a faamu ni février kalo tile 6 an bɛ grève la tuguni parce que an ye grève fitininw kɛ ka dɔ fara a kan kuma ma kan fɛ sigi ma kan fɛ pour que ka se ka an ka nin problème yɛrɛ daga maga la u m'a kɛ donc le 6 février tɛnɛndon nata baara ti Ponge tuguni fo ka taa an ka laɲiniw sabati n'ala sɔnna fo ka taa an ka laɲiniw sabati an b'a ɲini mɔgɔw fɛ u ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔso wɛrɛw ma u b'u nɛgɛn u bɛ bɔ telew la k'a fɔ ko baara tɛ yen ko baara bɛ yen u b'aw nɛgɛn de ne m'a fɔ bɛɛ fana bɛ taa grève la dɛ a ye n t'o nkalon tigɛ mais n'aw taara Ponge lundi a ka ca fɛ aw tɛna aw sago sɔrɔ donc ne dun tɛ fɛ aw kana aw sago sɔrɔ a ye taa dɔgɔtɔrɔso wɛrɛw la aw k'aw ka furakɛli kɛ la aw na furakɛ yen ka ɲɛ ka tɛmɛ Ponge kan parce que bi Ponge kelen don gros dispensaire de donc n b'a segin a kan tuguni d'ici février kalo tile 6 min filɛ ka na o ye tɛnɛndon ye grève illimitée o de bɛ Ponge donc n'a grève daminɛna fo ka taa an ka laɲiniw sabati an tɛ baara wɛrɛ kɛ donc an bɛ hakɛto ɲini mɔgɔw fɛ u k'an faamu u k'an dɛmɛ a la an dɛmɛli a la ye mun ye sisan ni maa min bɛ se u ka taa se jamana ɲɛmaa ninnu ma u k'an ka kungow f'u ye u k'an ka kungow ɲɛnabɔ n'u y'an ka kungow ɲɛnabɔ bi grève walan sɛmɛna an m'a fɔ ko k'a 10 nin bɛɛ ou bien a 12 nin bɛɛ yɛrɛ ɲɛnabɔ
nga sigi ka fɔ kɔni ka kɛ an ka laɲini filɛ nin ye aw ko k'aw tɛ sigi ka fɔ kɛ n'an ye nga aw bɛ dugu dugu aw bɛ taa don an balimaw kan an dɔnbagaw kan ko k'an deli delili wɛrɛ jumɛn de b'o la mun na aw tɛna an sigi aw filɛ nin ye tabali la an filɛ nin ye tabali la ɲinifɛn filɛ nin ye sariya ye nin fɔ sariya sɔsɔra a y'a bila an b'a ɲini mɔgɔw k'a faamu dɛ an b'a ɲini mɔgɔ si fɛ o ka dɔ fara an ka sara kan dɛ u kana to o kuma yɛlɛma kɛ an ma sara ɲini an ma a ɲini sara dɔ ka fara sara kan an m'a ɲini place ka d'an ma an m'a ɲini ko an ka avancer an ye min ɲini u y'an ka hakɛ min n'a kun bɛ yen n'u y'a ta ka bɔ an bolo u k'a segin an ma n hakili la o man kan ka kɛ gɛlɛya ye pour que jamanadenw kana tɔɔrɔ a ko la donc n bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ fɛ ni n donna min gasira o tigi ka yafa n ma nka u k'a faamu k'a fɔ nin grève in anw fɛ ko tɛ anw fɛ ko tɛ anw fɛ ko tɛ Ala b'a dɔn k'an fɛ ko tɛ nka an jagoyara de ka taa la n'an ma taa o la an ka hakɛw u b'an daraki don o don dɔ de bɛ fara an ka hakɛw tarakili la o dun tɛ jamana jɔsira ye hakɛto bɛ nin kan sallallahu alaihi wasallam